An balimaw aw bisimila Malactu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan. O de ka fɔ août kalo tile 12 kɔnɔna la. Binganikɛla 8 kɔni minɛna Katikaw fɛ yen. Kunnafoni min sera ma, o y'a yira ka fɔ août kalo tile 12 n'o bɛnna tɛnɛndon ma. Deuxième arrondissement finitigiw kɔni y'u bolo da binganikɛla 8 kan. A yirala ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ ka baara kɔni kun bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma. K'u jogo kun de ye ka mɔgɔw ka moto kɔni minɛ u la sira kan, ka mɔgɔw ka téléphone suɲɛ ani u bolo fɛn wɛrɛw. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ka fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu de fana kun bɛ t'u sigi kɔda la ni k'a kɛ drogue jugu kɔni samali ye. O de sababuyala sa deuxième arrondissement finitigiw kɔni wulila ka taa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu minɛ. O minɛli senfɛ sa u ka so kɔni sɛgɛsɛgɛra. A yirala ka fɔ maramafɛn bɔra yen nɔ n'o ye marifa ye ko wa drogue jugu caman fana bɔra yen nɔ i n'a fɔ cannabis ani marijuana o ni dɔwɛrɛ caman. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala ka fɔ ni binganikɛla ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔni ye kasoden kɔrɔw de ye ko wa k'u la damadamani kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ baara kɛ Kati poste yɛrɛ la n'olu ye chauffeur ye. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala ka fɔ binganikɛla ninnu kɔni bɛ Kati finitigiw ka bolo kan. Wa a yirala ka fɔ k'u kan ka taa dɔɔni dɔrɔn Kati tribunal ba la n'o ye tribunal de grande instance ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ɲina hiji a yirala ka fɔ maliyɛn 7 kɔni fatura yen nɔ. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ ɲina hijikɛlaw kɔni bɛ ka segin u ka so dɔɔni dɔɔni. O de ye sababuyala sa a yirala ka fɔ ɲina hiji baaraw hukumu kɔnɔna la maliyɛn 7 de kɔni sara hijiyɔrɔ la. Ko wa k'olu ka saya sababu tɛ dɔwɛrɛ ye ko Ala de kɔni ka wele ser'u ma. Nka hijikɛla dɔw y'a yira ka fɔ ko gɛlɛya damadama kɔni y'u sɔrɔ hiji hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ siyɔrɔ ko b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Médine o ni dumuniko ta fanfɛla la k'o fana bɛ se ka kɛ ni saya ninnu sababu ye. Hijikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ka fɔ la o y'a yira ka fɔ gɛlɛya damadama kɔni y'u sɔrɔ baara in hukumu kɔnɔna la ko nka ko si tɛ se ka kɛ ni saya ninnu kɔni sababu ye ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ fana ko kɔrɔ fana kɔni kun ser'u ma. O de ye sababuyala sa bɛnkan kɔni kɛra mun ye o y'a ye ka fɔ ko Ala de kɔni ka wele sera ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. O sababuyala sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛw la ni k'u dayɔrɔ kɔni sumaya. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu. A yirala ka fɔ Mali ka lasigiso min bɛ yen nɔ n'o ye Mali ka ambassade ye ko yuruguyurugu kɔni kɛra sababu ye sa ni miliyari 1 ani kɔ kɔni tununa yen nɔ. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ ka fɔ an ka jamana vérificateur général n'o ye mɔgɔ ye mun sigilen don sɛgɛsɛgɛli kama an ka jamana cakɛdaw la. A yirala ka fɔ ale ka baaraw kɔni sera Wagadugukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ambassade la. Ni sɛgɛsɛgɛlikɛla in yɛrɛ kɔni k'a fɔ la k'ale ka baaraw senfɛ ale kɔni bɔra fiɲɛ caman kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka sɛbɛnw na. Ko wa ko nin cakɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ye fɛn dɔw kɛ ka sɔrɔ papier yɛrɛ t'olu la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka essence sɔngɔ ko u y'a yira ka fɔ u ye miliyɔn 23 kɔni don essence la ko wa a dɔw la o essence yɛrɛ kɔni ma taga jamana ka baara senfɛ. A y'a yira fana ka fɔ ko u y'a yira ka fɔ k'u ye sow jɔ k'u ye baara wɛrɛw caman kɛ ka sɔrɔ papier yɛrɛ kɔni t'olu la. Nin ko in bɛɛ de senfɛ vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛliw n'o bɛ tali kɛ san 2016, san 2017 ani san 2018 kalo 4 fɔlɔ. Ale y'a yira ka fɔ ko nin cakɛda in ka baara hukumu kɔnɔna la miliyari 1 ani kɔ de kɔni tununa. O de ye sababuyala sa an kɔni jigi b'a kan ka fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli boloda walasa ka se ka nin ko in lajɛya. Kunnafoni kuncɛ la a yirala ka fɔ an ka jamana n'o ye Maliba ye n'a m'i janto a jɔyɔrɔ bɛna minɛ a la nasarala mangoro sugu la. Kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ août kalo tile 19 kɔnɔna la an ka jamana mangoro baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni bɛ mangoro bɔ an fɛ yan nɔ ni ka taa n'a ye nazara jamana kan n'o ye Union européenne ye. A yirala ka fɔ o mɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Union européenne n'o ye nazarala jamanaw ye olu ka sariya kura kan mangoro sɛnɛ hukumu kɔnɔna la. Ni ko in yɛrɛ bɛɛ kɔni senfɛ mɔgɔ min kɔni sigilen don nin baara in ko ɲɛnabɔli kama n'o y'u ka ɲɛmɔgɔ ye. O y'a yira ka fɔ ale kɔni bɛ weleweleda bila mangoro baaralaw bɛɛ ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ sariya kura minnu kɔni sigilen filɛ nin ye Union européenne fɛ u bɛ se k'o labato cogo min na walasa fɛn min kɔni ye Mali mangoro bɔli ye ka taa kɔ kan u bɛ se k'a yiriwa. An balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.